بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بديت بشرف الله جباو كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي على كو ديننا وكلنا بلا جلما شيخ عثمان مدان حيدرا عليك كلاندون لا دادو Ndenan shu ube yashi kalamboloda ninga dalba masa wele alaka kishi anaka tanga alabse ko di uni ukaramogo machugomi o sanyelema duwawu kene an filɛ nin ye o de sanfɛ baara in daminɛna kabiri le 3 septembre 2001 kana bila ɲinansa in na le 3 septembre 2016 ni ye o lajɛ san 15 bɔɲɔgɔnko don minɛn d'a ma jɛngɛ u ye baara in dabɔ fɛn min kama o de ye ka Ala wele u karamɔgɔ ye ka Ala wele jamana ye ka Ala wele alisilamɛ ɲuman kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye Ala bɛ se ka hɛrɛ ani keleya don an ka jamana kɔnɔ cogo min kɛnɛya ani wasa ni ka o di an karamɔgɔ ma Seyid Sharif Usman Madani Haidara u nana alikuranɛ dusukun yɛrɛ kalan fɔlɔ n'o ye yaasi ye o dafalen kɔfɛ an karamɔgɔ Mohamed Lamin Cham ale nana laseliw kɛ an ye min sɔrɔ ye an ka jɛ an ka ɲɛmada fɛ wadugaw balaw labɛnnen ko a bɛ jigi dugaw de b'a kunbɛn daliba masa Ala weleli k'i ka jɔnya jira ka Ala ka sebaya jira hali n'o y'a sɔrɔ Ala dimina k'a bɛ balaw jigi jɔnw ka yɛrɛ dɔgɔya an'u ka yɛrɛ jaasi k'u ka kamanagan n'u ka kɔtɛngu yɔrɔ jira masa Rahmani na wallahi hali n'a kun latigɛra Ala bɛ latigɛ yɛlɛma dugaw kama dugaw ma se ka balaw jigi ni kunbɛn n'a jiginna dugaw b'a fanga ba falhamdulillah dugaw a bɛ ko gɛlɛnw wuli a bɛ jirijala nugu ka feere bɔ a la ka den bɔ a la jirijalen kɔfɛ dugaw b'a nuguya Mariyama ye Ala wele tamaro juguru de kɔrɔ Ala faama ko nzɔni ka Ala wele ma tamaro juguru minɛ a ye tamaro juguru minɛ k'a yigiyigi tamaro denkɛnɛ bɔra a la Mariyamu y'a dun a ko nin ye Ala ka fusamandiya ye dɔwɛrɛ ma kɛ dugawu kɔ dɛ jango nabila Ibrahima bɛɛ lajɛlen y'a dɔn laada min bɛ tasuma na o ye jenini ye tasuma bada ye jenini ye nka dugawu ye tasuma bɔ a dabolo kan sabu kumana min na Namuruzu bun Kan'ana n'a ye Ibrahima minɛ k'a fili tasuma kɔnɔ a jigindɔ Seydina Jibirila nana i bolo duuru Ibrahima kɔrɔ k'a fɔ Ibrahima i kan bɛ mun ma i bɛ mun fɛ Jibirila b'i kɔrɔ yan a ko Jibirila ma ni e don ne mago ma s'i ma n don ka Ala bolo Ala mana n kɛ cogo min o b'i kunfɛ sɛbɛnkɛlaw y'a fɔ ko i k'a dɔn Ibrahima ye min fɔ o don Ala ye a ko a kɛ Muhamadu n'a somɔgɔ sanumanw kama Ala y'i ka ne kisi o yɔrɔ bɛɛ Ala ko tasuma ma cɛ min tɔgɔ fɔra n ye o ka bɔ n bolo du min tɔgɔ fɔra n ye o du ka bɔ n bolo kabila min fɔra n ye o ka bɔ n bolo zuriya min fɔra n ye o zuriya bonyanen don ne Ala bolo ya naaru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima a ko tasuma i ma deli ka min kɛ min ma ɲi e m'a ye jango maa minnu ye dugawukɛlaw ye sirifikɛ ka kalandenw kabini kalanden kɔrɔ b'a la ne ye Sheikh Fajaji ye bɔrɔba dogo kama yɛrɛ kama nin ye ko ba dɔ ye bɔrɔba i sara de bɛ Ala bolo wallahi bɔrɔba e ye jigi min fɔ anw ye i ye jigi min fɔ sirifuw ye i ye kanu min jira anw na i ye anw sifinw bilasira bɔrɔba anw tɛ foyi ɲini daliba masa Ala fɛ i ye min kanu i ka sirifikɛ ye ani min kanu i yɛrɛ ye ani min kanu ni jɛkulu in ye yarabi Ala k'a da n'i ma Ala k'a da n'i ma kalandenw aw ta taara ka fɔ da wallahi aw tunkaramangɛra dɔnni nɔfɛ ka ɲɛnafin faw la ka ɲɛnafin baw la ka sigiyɔrɔ bila ka dugu bila ka kuluw yɛlɛ ka wolonw tigɛ ka na sirifikɛ fɛ yan ko dɔnnibaa bɛɛ kɛrɛfɛ sigi tɛ Ala sɔrɔ ye i bɛ tugu dɔnnibaa dɔw la u bɛ diɲɛ d'i ma i bɛ tugu dɔnnibaa dɔw la Ala kɛlen kɔfɛ i fɛ i kɛlen kɔfɛ Ala fɛ o dɔnnibaa tuguɲɔgɔnya bɛ Ala ba i la k'i ba Ala la dɔnnibaa min n'i bɛ Ala sɔrɔ n'a kama ye wallahi o ye yan
aw yan sugandi ka ɲuman kɛrɛnkɛrɛ ka laba tuguni ka yaasi kala ta samiya tɛ aw balo la nɛnɛ tɛ aw balo la su tɛ aw balo la foyi tɛ aw balo o la kana o dugawu kɛ ko ala ka ko gɛlɛn wuli ka bɔ an n'an karamɔgɔ se Sɛrifu Usmani Madani Hayidara a n'a ka zuraya kan wallahi aw ka dugawu ti bɛn e m'a ye alakira ba y'i kanu a ka sahaba jama cɛ la o don Bubakari bɛ yen o ye sahaba ba ye Umaru bɛ yen Usmana bɛ yen Ali ibn Abi Talibi bɛ yen Zubairu bɛ yen Talhata bɛ yen Amaru bun Yasiri bɛ yen Abu Ubaidata Amir bun Jarrah Jundub bun Junada Abu Zarrin al-Ghifari ar-Rabzi ni cɛba bɛɛ dafalen bɛ yen kumana min na kira ba y'i kanu k'a fɔ ko dɔnni ɲinina minnu b'u ka so bila ka taama ka na dɔnni ɲini kaso tar diinɛ na se ka faamu tar maaw na ala ye k'olu bi taama mɛlɛkɛw kama kan o kuma fɔlen nafigi kuntigi dɔ wulila ka bɔ jama cɛ la a bala ka taama k'a sen kɛ ka dugukolo bugɔbugɔ k'a sen kɛ ka dugukolo bugɔbugɔ sahabaw ko mun kɛra ko mun donna nin ma u y'a ɲininka ko fa don wa a ko fa tɛ dɛ ko Mamadu m'a fɔ sisan ko dɔnni ɲininaw bi taama mɛlɛkɛw kama kan wa ko an bi mɛlɛkɛ kama de cɛ la k'ale bi mɛlɛkɛ kama kari a bala k'a sen cunju duguma ko fɔ ale ka mɛlɛkɛ kama kari o yɔrɔ bɛɛ ala faama ka kira ba in n'o ye Muhamadu ye ala y'a fɔ kira min hakɛ la wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahayun yuha ko kira t'a ni dungɔ fɔ abada fɔ a bi bɔ ala yɔrɔ k'a fɔ a ye a b'a lase kira ko n'o ye tiɲɛ ye a ko dunfɛn ka cɛ sen dun o yɔrɔ bɛɛ fɛnɛmaw y'a sen dun fo k'a ban n'olu kalandenw nana fara ɲɔgɔn kan ka suran sugandi ka suran kɛrɛnkɛrɛ ni o ye yaasi ye an ma fili a ka ɲininen na fiyewu yaasi ye kuranɛ dusukun ye yaasi bonya kama tɔɔrɔ bi da saya sigara de la tɔɔrɔ a ma bonya cogo o cogo diɲɛ kɔnɔ yan a bi da saya sigara la tɔɔrɔ t'o bɔ yan ko n'o sigara gɛlɛyara a ka sabatɔw kan alakira ba de y'a fɔ ko a ye yaasi kala u ye taru na lafiya sɔrɔ u ka sigara la ni tɔɔrɔ belebeleba ye saya ye ni yaasi sera ka lafiya di sabatɔ ma sigaratɔ ma a siɲɛ kelen dama aw y'a siɲɛ miliyɔn ta miliyɔn ta miliyɔn joli joli kala aw karamɔgɔ ka lafiya kaso aw karamɔgɔ ka denbaya ka lafiya kaso a ka zuriya ka lafiya kaso a furumuso ka lafiya kaso a kanubaw ka lafiya kaso a dɛmɛbaw ka lafiya kaso wallahi ala n'o jira anw na ni aw sababu ye ni aw sababu ye yaasi hali alakira bi bɔ don min na k'a fɔ a bi taa a bi makan bila juguya fɛ o don ni kafiriw farala ɲɔgɔn kan kabila o kabila i ye cɛkumaba kelen di i ka kabila tɔgɔ la kabila o kabila maa ye makan kamankɔrɔ kosokoso i ka kabila kɔnɔ min ye sanfa dugufa ye n'a kelen bɛ se ka cɛ tansiri i yɛrɛ ka ŋaniya la o bɛɛ o kabila bɛɛ o cɛ kelen kelen di ko alakira kana dangɛ bi ko Muhamadu kana kɛɲɛkɛ bi ko ninnu k'a fa ni bɛɛ jɛra k'a fa n'a somɔgɔw y'a joli hakɛ ɲini ko a bɛ tila kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a joli sara o y'a dagakolo bɔlen an da la o cɛ minnu kamankɔrɔ minnu ɲinina ka bila alakira da la sɛtanɛ ko bi ne yɛrɛ fara mɛ aw ka maa ti sa a la kabila bɛɛ lajɛlen ka kamankɔrɔbaw ka sɛtanɛ fara u kan contre alakira kelen o don cɛ min sɔnna k'i ni falen alakira ni la k'i joli kɛ alakira joli kumabɔla ye o ye Asadulahi al-Ghalibi Ali ibn Abi Talibi aw sirifu fa in ye dɛrɛ a ko Mamadu e ka taa Aliyu bi yan ni kalakisɛ fɔlɔ nana a na Ali sɔrɔ ni bamuru nana a na Ali sɔrɔ ni tama nana a na Ali sɔrɔ kira na dangɛ Ali na to a la ngo o kelen min kɛ alakira ba a kelen pe nka a ko ala bi sabali jɔnw fɛ ala bi tiɲɛtigiw fɛ wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina sabali ni ma tɛ ye i k'a dɔn i bɛ ala ka tanga kɔnɔ i bɛ ala ka kɔlɔsi kɔnɔ o don alakira ba ye bɔgɔ ta
kuranɛ suraw nga cende nga ay suratu yasi halama bekala aya denvla suratu yasi kono waja'alna min bayni aydihim suddan wa fi ba'di nuska saddan wa min kalfihim saddan fa akhshaynahum fahum la yubsirun ayo de kala bogola kasro kashi kafir nunuma sunayu mine ni ala kira ka dugaw sababu ye yasi kala ka bogo kuka fuga shetane gorondo ni yasi bonye ni ne aya devla bonye yasi kono ala kira bora kanunu ndo sunokola kira yo bominge ani boakar ka soroka tado jabalu hijra la no hijra kului kira bora ka wati gedro shetane kunna ako fenge me ka le sorobi ato kuma do ayere la nga ukawuli ay to wula kunu ko kuma na kuga do sogono uduna sogono minge kata brifini korota ka bo daba dala min daledo nuka bamuru ye ani kata se uka tamama we brifini korota minge ku bolo korota ni bamuru ye u yasro ali dimsema daledo uko aina muhammad ya ali muhammadu bemini ako nama muhammadu ye ya nere muhammadu ye mi mana jayo kenena sinye de beneni muhammadu che bodinye de beneni muhammadu che ne auka muhammadu ye bi ka ala kira kuma bo uko akana to anga maka anda uya ali fe kuma toyi ka soroka ala kira noge surakata bun maliki uko sisa atemana alilaya okmana odo surakata bun maliki uko mi'atu naka nyame keme ni mami nzira kana ni ala kira nyena mai walma kungolo wi nyame keme dima odo surakata bun maliki ayi sebe koro labe kayila ka soka ka ala kira gen fo ka nyena mamine kana nai jibrila jigina kana fo mustafa mushtabaye murtadaye muntakaye al-muqtar mi yasi kala wala ku labe sade ko jugu ka jugu bi ko dugukolo ayabla ka bilala ni mogo bi mina afo iboloshi dugukolo mai ka toto ni alama ya famuwa surakata ye bamuru korota ka shikrama na ko dugukolo ma amina ni masaka jen dugukolo bi so gafofo adishila abafa aman ko ya famma makoto kira ba fo dugukolo kabla ni alaka jen dugukolo babla abiti munumunu katla kana dusuba kenye ko fo ka alakira aka ni toala wolma aka nyenama mine kira ba fo dugukolo ka jaso dugukolo ba jaso so save fo ayere dihila fo ketugo saba aka soroka ise mwala katubi jeleke kira ka soroka ta do kuluwo kono kulumi abubakar demso asma'u bintu abi bakr no e amba ishata koromsoy o asma'u alede yaka tafet la flay zunata zatu nata kaini o de bi fo alema tafe kunguru flatigi sabu kadaka ay tafet la flay abi kele siri ayerala abi soroka kele ke ka dumini siri katadi kirani boa karima kulwola ale de furula kira tenemso dema no Zubair ibn Awam o kasroka hadisa tigi bange no Abdullah ibn Zubair ya fam o Abdullah vana o de kala ka taga de amba ishata malamola o de kama amba ishata bi wele ko ummu Abdullahi ko Abdullahi ba sawa amba ishata ma bange soro nga balma muso mi bange soro o de taraka dama jigi ya kama kira ka dukono. Est-ce qu'il y a femme? Okmana okele minge ikado ndugwa kalaba ka farandalen daleka ala kiraka ala wele halbi yasi bonyawla yasi karamawla ayo mingala o aya devla mingala ka bwaka so abajahali ani ka fara umayya ibn khalaf mi fara kuruda bilalu dishika ani ka fara walid ibn mughira utbah ibn rabi'a walid ibn utbah ibn rabi'a wa halu majarra min sanadid quraish u befra le nyonga u bomeka ala kiranyini nyame keme onnatala ikadon wallahi unanu jofo kulu wodala kubia
Abubakar yɛrɛ siranna Abubakar jɔrɔla kira y'a kɛ Abubakar ye ta a kana lama foyi kɛ la takhaf wala tahzan inna Allaha ma'ana kana sira kana hujunu I ja kana tigɛ Ala b'an fɛ yan sabu an ye kala de kɛ ka bɔ an ye Ala wele ka bɔ wallahi wa Ala ka tanga ani Ala ka kɔlɔsi n'o yaasi barika ye a y'o min daminɛ so kɔnɔ ka bɔ Ala ye n dalen karaba a kana n dalen juru da soda la kan dugani karaba o ka fada kani bugu a faka kafiru kanu ɲɛjɔ o la u ko maa tɛ nin zo in kɔnɔ o ye san kɛmɛ caman ye sabu maa tɛ se ka don nin zo in kɔnɔ kan dalen juru to a nɔ na maa tɛ se ka don nin zo in kɔnɔ kan dugani bugulen to a fa kan a ye t'u ɲini fan wɛrɛ fɛ yan dɛ kira kisi cogo filɛ ni yaasi bonya ye alhamdulilahi bɛɛ b'a dɔn silamɛya maaba o maaba sirifikɛ nana ni fɛn o fɛn ye jamana in kɔnɔ yan jamana jɔli ka sɔn diinɛ sabatili ka sɔn maa o maa y'a ta k'i ka jamana sɛgɛrɛ I ka diinɛ sɛgɛrɛ u y'i fa k'a sɔrɔ I ka baara ma dafa nga anw filɛ mujizaba de la Ala ka mujizaba de la wara sɔɔnu wara gɛlɛw suruku gɛlɛw suruku sɔɔniw marifaw u n'a daburu bɔmu kasolado fɛn bɛɛ ka nin laɲini n'an karamɔgɔ ye wallahi ni aw ka dugawu sababu ye sirifikɛ ka tiɲɛ fɔ sababu ye sirifikɛ ka yɛrɛdi sababu ye wallahi Ala ye sirifikɛ tanga nin bɛɛ lajɛlen ma Ala y'a tanga nin bɛɛ ma Haji Alpha Diallo komi a fari t'a togoya la a ye yamara di k'an ka wuli ka foli kɛ o dugu tɔgɔ la o la o foli an b'o daminɛ fɔlɔ an ka sago ɲuman na a n'an bilasirabaga la n'o ye a Sayid Sherif Usman Madani Hayidara ko ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin a ma a n'a ka denbaya sabu olu kɛra jigiya ye Ala ka diinɛ kɔnɔ jigiya min n'a ma wɔɔrɔli kɛ olu kɛra ɲɛ jɔyɔrɔ Ala ka diinɛ kɔnɔ jɔyɔrɔ min n'a ma ji bɔ ɲɛw la k'a ɲini Ala fɛ dugawu mun kɛra Ala k'a kɛ barika ye k'a kɛ si ye k'a di an karamɔgɔ ma a n'a ka denbaya karamɔgɔ n'a ka denbaya ka foli kɔfɛ ko ka foli ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la garibu minnu ye nin hakili sɔrɔ ka nin baara in kɛ sabu nin koba de nka n'i y'a ye fɛnɛ ko maa bɛ kaba nin na bamananw ko de ko sani ka kaba fɛnba fofo nɔ la min y'a fofo I ka kabaw la kalanden min bɛ sɔrɔ ka nin wale ɲuman kɛ n'i y'o sɛgɛsɛgɛ karamɔgɔ ɲuman de y'o sira don kɔrɔ an karamɔgɔ caman ka kuma la a bɔra k'a fɔ sisan karamɔgɔ a ka dugawu fɛn o fɛn bɛ kɛ a ye hɛrɛ fɛn fɛn ɲini n'a yɛrɛ f'a k'a sɔrɔ a y'o ŋaniya ɲuman ɲɛsin Ansɔri cɛ n'a muso ma o la n'a ye fɛn o fɛn k'ale ye o ye muqabilu shukuru de ye o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ y'o kɛ an ye fɔlɔ o tuma o foli bɛ ɲɛsin kalandenw ma k'a ɲini Ala fɛ nin baara min n'o y'a daminɛ Ala k'a kɛ baara min bɛ dunbe Ala k'a kɛ baara min bɛ dunbe kalandenw ka foli kɔfɛ maa o maa nana kɛnɛ in kɔnɔ yan ko ka foli ɲɛsin bɛɛ ma cɛ fara muso kan k'a ɲini Ala fɛ dugawu ye Ala ka barika don an bɛɛ la Ala ka kɛ sini kɛnɛya ye ni tun ye u dugu ka tɔgɔla foli ye Ala k'an bɛ sababa ma wassalamu alaikum an balimaw an sira hɛrɛ la tile hɛrɛ wula hɛrɛ su hɛrɛ Ala k'o d'an ma an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la a Sayid Sherif Usman Madani Hayidara an b'a fɔ a ka cɛsiri la a n'a ka ŋaniya ɲumanya na ka ɲɛsin anw ma an b'a fɔ danti foli min na ka foli lase kalandenw ma nin baara min daminɛ ni Ala sɔnna ma nin baara nin bɛ to sen na fo ka dugukolo meleke Ala sɔnna bi jamana caman b'a kɛ Burkina yɛrɛ kalo o kalo a alamisa fɔlɔ olu bɛ yasin kalante ka misi faga kalo o kalo karamɔgɔ ye a n'a ka denbaya ye donc an b'a fɔ k'u ye baara min daminɛ k'a ye nɔ bɔ diɲɛ bɛɛ b'a kɛra bi u seko damayira la ni Ala sɔnna ma bɛɛ bɛna nin kɛ diɲɛ latigɛ kɔnɔ ni Ala sɔnna ka ɲɛsin shirifu ninnu ma an bɛ min ɲini bɛɛ fɛ international tɔgɔ la o ye cɛsiri le ye Bamakɔkaw aw k'a lɔn international ansaru ti yan diɲɛ bɛɛ ansari ɲɛsini bɛ aw le ma ka dugawu kɛ aw ye aw minnu bɛ karamɔgɔ gɛrɛfɛ ka karamɔgɔ dɛmɛ a ka baaraw la bɛɛ bɛ dugawu kɛ aw ye su ni tile parce que bɛɛ b'a kanu ka kɛ karamɔgɔ gɛrɛfɛ yan ka se ka nin lahɔrɔma nin sɔrɔ yali lahara bɛ se ka taa nimisa kɛ
ala y'a don an minnu garisigɛra an bɛ min ɲini aw fɛ o ye cɛsiri ye dɛ n'o tɛ lon dɔ bɛna kɛ mɔgɔ min yɛrɛ ye karamɔgɔ ka misiri ye a ɲɛ na ka karamɔgɔ ka so ye a ɲɛ na mɔgɔ bɛ taama ka t'e nɔfɛ ka kilomɛtiri wɔɔrɔ taama ka t'i ɲininka misiri in tun bɛ cogo di karamɔgɔ ka so bɛ cogo di donc o la an bɛ min ɲini aw fɛ sisan o ye cɛsiri le ye an kana nimisa an kana taa lahara ka taa fara ɲɔgɔn kan nimisara ye an bɛɛ ka jija an k'an cɛsiri an bɛ se fɛn o fɛn na ko nin na an k'a kɛ an b'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ sijan ani kɛnɛya ani lafiya ala k'o da n'a bɔnna bɛɛ ma ala ka don ni juguw bɛɛ cɛ o bɛ fɛn min natara hɛrɛ la ala ka hɛrɛ k'u ye min ka bon n'o bɛɛ lajɛlen ye ala ka n'an bɔnnaw bɛɛ tugu kɔ fo ka taa dugukolo meleke ala k'u k'u yɛrɛ sago ye karamɔgɔ an b'i fo danti foli min na ka dugawu kɛ su ani tile gundo ni bange bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu kɛ aw ye ansar bɛɛ k'u bɛ yafa ɲini aw fɛ ka tila ka kale ni ala ka kuranɛ ye ko an b'aw kɔ su ani tile ka ala ka diinɛ dɛmɛ n'an ni a n'an ka nafolo ye n'an y'a janfa ala k'an ka janfa sigi an yɛrɛ ma ka dugawu kɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen ye ala ka bɛɛ garizigɛ foni ala ka bɛɛ se a yɛrɛ kɔrɔ ala k'an bɛɛ lakisi an ka jamanaw ala k'a ɲɛsuma ala ka fitinɛw banna ala ka bɛn don a kɔnɔ ka dugawu kɛ silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye an ka taamalaw minnu taara maga minnu taara farigɛ jamana na k'u bɛɛ kalifa ala ma ala k'u bɛɛ ɲuman sigi an ma hɛrɛ la ka n'an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ hɛrɛ la ala ka hɛrɛ k'an ni silamɛ bɛɛ ye an bɛ an ka bakɔrɔba fo an tɛ ɲinɛ a kɔ ka dugawu kɛ a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bakɔrɔba a sara b'ala bolo ala k'a sara hɛrɛ la ka dugawu kɛ an ba ye tamani ala k'a mɛn an kɔrɔ ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye n'an ka taabaga bɛɛ lajɛlen ala ka hinɛw bɛɛ la hakɛto bɛ nin kan sɔli ala rasulillah allahumma salli ala sayidina muhammadu wa ala ali sayidina muhammadu wa salim yasi kalanna ko ka karamɔgɔ farikolo kɛnɛya ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ yasi bonya kama ala ka karamɔgɔ farikolo kɛnɛya yasi gundo a n'a barika kama ala ka karamɔgɔ farikolo kɛnɛya yasi hɔrɔma kama ala ka karamɔgɔ farikolo kɛnɛya an b'a ɲini ala fɛ ni yasi bonya n'a barika ye an ka jamana balaw ni masiban b'a kɔnɔ ala k'a bɔ mɔgɔ o mɔgɔ mana karamɔgɔ n'a dɛmɛbagaw ɲini hɛrɛ ala ka hɛrɛ k'an ye mɔgɔ o mɔgɔ mana karamɔgɔ n'a kanubagaw ɲini tɔɔrɔ ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ yasi su biɲɛ 7 kama karamɔgɔ jugu ala k'u halaki ala k'a bɛɛ ni tigɛ jamana ye den jugu ala k'u halaki ala k'u ni tigɛ an ka magatagalaw an y'u koɲa kalifa ala ma ala ka taa n'u ɲuman ye ka na n'u ɲuman ye k'an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ karamɔgɔ ko k'i fo danti la i ni foli ka kan i ni waliden ladon kalandenw ko k'a f'i ye ko fɛn o fɛn min ka di ko ye n b'i fɛ ye i ye n b'i fɛ jira diɲɛ na ko sara t'an bolo dɛ anw bɛ se ka min k'i ye ŋaniya jira de don o ye ka kalan fitinin kɛ ka fara i ka kalanba kan ŋaniya jira don hakɛto bɛ kuma kan sallallahu alaihi wasallam اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم مرفدني كما تامان ده هذا خبر بابول كان لا لماتي كما سكاتكم اسمكم كرسيكم مغانكم مدناكم المتتل فلاديم زمن مداني هذا نانغو امبكم كامبيشيا ngamo kuma joya sirike yakoba kanyede kuma no bana kuma na nabi do de ke minu yan deme ko lufo karamo kan kala ndo yan sigi sengade ntenesu anga do ke ka karamo ko kenya aka dine lase ala sona fana ale yare horoma ko so barka do na ko inu asambula saga kele yare so ya nkenye o nga barka do na ko inu ina nyam sinani fa o ya le horoma yo o kuma na mama ya ndeme netna ma to afobli chero musoro dimiseno ma korolo karmo kanin goina bebi yera do be min ga fale yaka ala di kam ala ka besara karmo ambi yera fo ka amba nani fo ki modo fo ki de fo ka ta fo tamani anga fo libe amba korobai bashi tanwanye bali muso jamana munakasi bashi tanwana karo ka dogonde kwa mitara ule muso fo tamani ali mutatan flade ambi balima befo fo ya fo maga nabo ayra ni ke hami be muhammana har mo na ka demba ta kofe aya be ngani asiri ala kelenye aka ba kulo vlandlo ala kelenye adu kulo vlan pese hami min be kar mo folo la ona ka demba la yashi gundo na barika koso an gana bo abi wulaino ala ka bedla hami min ba yarula maliko na koka
ansari be jamana bisaba min kono ami dogole abangine kira laban mɔden usumani madani hadara ale n'a mɔkɛ kama ala k'a bɛɛ dilan ala ka jamana kɔlɔsi ala k'a ja ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ k'an kanu don ɲɔgɔn na k'an ka masakɛw ka laadiri ye ka dɔnnibaw kari ka nafolotigiw kɛ ɲumankɛla ye fantanw kana kɛ asidi ye ka gatigi kelen-kelenna bɛɛ sigi ka gwa kɔrɔ nin ka kɛ mali gɛlɛya bannen ye anw karamɔgɔ kama kamatigi kama usumani madani hadara sirifikɛ min ni dan t'a la a y'a mɔkɛ kunna wolo ni kuranɛ ye kuranɛ nana kun min kama ne karamɔgɔw de sabati an ye kuranɛ kalannaw ye usumani madani hadara ne min ɲɔgɔn ye ni n ko min kun min na nɛnkun ba kelen o ka kuma miliyari fɔ bɔkɔrɔba b'a fɔ ko ala k'i sara sara min ni n'o ka kan anw ka sara ko tɛ dɛ ala k'i sara ala ka si d'i ma ala k'i laban ye ala k'i kɛnɛ to an kɔrɔ hakɛto bɛ nin kan sɔlala mamadu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Akai. An bi fɔlɔ ka a daminɛ ni setigi ala ye. Ka sɔli an ka kiraba kan n'o ye Muhammadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ka sɔli a sodingo sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan kuma bɛɛ fɔra k'a ban min m'an fɛ dɔrɔn o ye ka foli ɲɛsin aw nabagaw ma ani nin baara in yɛrɛ a kɛbaw comme arabuw b'a fɔ ليس كل واصل بموصل ولكن كل موصل واصل ni camu nga kuma ye k'a fɔ nin ye waliyu ka kuma ye mɔgɔ caman bɛ ala kɛrɛfɛ o sera ala kɔrɔ kaban nka o tɛ se ka mɔgɔ se nka mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ se ala kɛrɛfɛ o yɛrɛ selen don mɔgɔ dɔ bɛ ala kɛrɛfɛ o sera ala kɛrɛfɛ kaban nka a tɛ se ka mɔgɔ se ala kɛrɛfɛ nka maa o maa sera ka mɔgɔ se ala kɛrɛfɛ o yɛrɛ selen don ala kɛrɛfɛ aw ti fɛn fɔ mun na nka fɔra minnu ye olu b'a fɔ o la an bɛ min fɔ o de ye ka ala deli dɔrɔn laban ko ɲuman na nin baara in minnu yɛrɛ y'a sindi fɔlɔ o dɔw yɔrɔ janyana o o de la adamaden dugawu de ye fɛn bɛɛ ye n'i ko dugawu i ko ŋaniya dugawu bɛ minɛ ni ŋaniya de ye n ye nin fɔ ye siɲɛ caman ala jɔn dɔ nana dugu kɔnɔ a y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yɛlɛ misiri ka de ka misiri wele mɛ a kabakoyara a ko ninnu ye ala ka mɔgɔw ye dɛ ale kabakoyara ka yɛlɛ misiri kan ka ala ka misiri wele misiri ka jɔ o y'ale kabakoya mɔgɔ min bɛ se k'o kɛ ale y'olu filɛ ala ka waliju yɛrɛw de mɛ u ko k'a kunkolo tiɲɛna a ko ale ma se k'a dɔn fiyewu ko adamaden bɛ se ka fɛn dɔ jɔ k'i jɔ o sanfɛ ka ala tɔgɔ fɔ o fɛn jɔlen ka to k'o tigi ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ u y'a fɔtɔ filɛ a yɛrɛ yɛlɛnna ale bolo ni dugulamaw barika ye a yɛrɛ ka nin jɔyɔrɔba in sɔrɔ a sera misiri sanfɛ a ko Allah yan'a ka kibaru fɔ misiri bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ duguma munna parce que ale ka ŋaniya ni faamu sera ala tɔgɔ ka bon a ka se ka fɔ fɛn sanfɛ ŋaniyaw tɛ kelen ye ala yecogo tɛ kelen ye gɛrɛcogow tɛ kelen ye ala kumana
silamɛya fɛn bɛɛ daminɛ yɔrɔ kelen in dɛ silamɛya fɛn bɛɛ bɛ bɔ ale kɔnɔ mɔgɔw bi jɔ an na a ti jate mɛ ka sɔrɔ hakika yɛrɛ la ala b'a kɔnɔ silamɛya yɛrɛ b'a kɔnɔ e yɛrɛ b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ diɲɛ b'a kɔnɔ lahara b'a kɔnɔ innamal a'malu binniyat ala bɛ nin kɔnɔ ko diɲɛna ko a bɛ kɛ ni ŋaniya de ala mago b'a la i bolo ni ŋaniya de kumana ŋaniya fɛn bɛɛ ka kɛ silamɛ ye o bɛ ŋaniya de la ka ala dɔn bɛ ŋaniya de la ka ban ala la bɛ ŋaniya de la ka kɛ nafigi ye o bɛ ŋaniya de la ka kɛ sɔlihu ye o bɛ ŋaniya de la o de la n b'a fɔ kuma bɛɛ an ka karamɔgɔw ni moriw ye ala tɔgɔ ko anw dalen don ala kojugu nka anw dalen t'a la i ka hawatimu in bonya n'a dɔgɔya nɔfɛ la anw dalen don ala ŋaniya de la n sira ka wurudi n ye haliwa don n y'a kɛ tan la ŋaniya sabu ni mɔriya don n'a sɔrɔla i bɛ ala de nɔfɛ i ka mɔriya dugawu na ala wele a ti ɲɛsin foyi ma ala kɔ n'i tɛgɛ jan su fɛ maa tɛ yen i bɛ kuma ala de fɛ n'i ɲɛsin ala ma mɔgɔw cɛ la k'i tɛgɛ jan toujours i bɛ kuma ala de fɛ i kelen don i bɛ kuma ala de fɛ i bɛ misiri kɔnɔ i bɛ kuma ala de fɛ i bɛ hiji la i bɛ kuma ala de fɛ i kelen dama b'i ka so i bɛ kuma ala de fɛ an b'an ka ɲinɛ mun kɔ i bɛ ka kuma masa min fɛ i bɛ ka min fɔ ale mago t'o la ale mago b'a la sisan mun b'i kɔnɔ ni foyi t'e kɔnɔ dɔ ka sako foyi t'e kɔnɔ dɔ ka nafolo ka tiɲɛ foyi t'e kɔnɔ dɔ ka lebu foyi t'e kɔnɔ dɔ mago ka sa ala ka mɔgɔw juguya bɛ e kɔnɔ e tilala ka n'i bolo jan ala ye ko n ka dugawu minɛ nka n t'i ka mɔgɔw fɛ han ko ninnu bɛ bi yan de kalandenw n b'u fo u sara bɛ ala bolo foli ye wajibi de ye n'o tɛ daden de ka kusa ka tɛmɛ kuma kan nin denmisɛnnin ninnu ko diɲɛna u yɛrɛ ka ŋaniya fitinin na n'u sɔminɛw la u bɛ wuli ka ala wele daminɛ u b'a ba kɛmɛ kɛ ne yɛrɛ Hayidara t'a kalama o bɛ kɛ n'u ka ŋaniya de ye nka n b'a dɔn n'i ye ko kɛ maa ye ala kama ala yɛrɛ b'i ko k'i ye ale ala kama o de la dugawu a ti bi u bɛ minnu kɛ ne dalen don a la bilahi a kelen ti bi parce que a bɛ kɛ ni ŋaniya ye o de la ni dugawu bɛ k'i ye i ye min bila k'a kɛ ni e de y'a bila k'a kɛ i bɛ se min na o k'a ye pour que ŋaniya ka kɛ e ye nka n'i ye mɔgɔw bila baara la a ye nin kɛ e ye n'i ko bɔgɔ baara o bɛ se k'a k'i ye n'i ko baara fin i ka foro la o bɛ se k'a kɛ nka ala weleli o ti ɲɛ dɛ fo min bɛ ala wele a ka sɔrɔ a jɛnen don n'a ye a bɛ bɛn a ma nin yɔrɔ de bɛ yen denmisɛn ninnu olu yɛrɛ de ye nin sin di u yɛrɛ ye u karamɔgɔ ye mɛ u karamɔgɔ dama tɛ olu yɛrɛ b'a la ansaru bɛɛ b'a la silamɛ ɲuman bɛɛ b'a la parce que n bɛ ala ka so de kɔnɔ ne Hayidara ma deli ka n bolo jan yɔrɔ si su fɛ tile fɛ yɔrɔ si n dalen b'a la ko n ka surun ala la yan ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye ansaru dama tɛ dɛ ansaru bɛɛ olu yɛrɛ tɛ an kanubaa n'an dɛmɛbaw fɔ ye bilahi n'a kɛra ala kana minɛ ansaru dama tɛ dɛ an kanubaw a n'an dɛmɛbaw nin dugukolo in kan silamɛ ɲuman bɛɛ
o la denmisɛnw b'o fo k'o ye barika de ye n'i ye barika sɔrɔ dɔrɔn ko bɛɛ ka ɲi n'i ye barika sɔrɔ hali n'i ko ala tɛ yen i bɛ balo hɛrɛ la nka ni barika y'i jɛ hali n'a fɔra i ye kutubu ye fo k'i sa i ka ɲinifɛn si tɛ sɔrɔ an bɛ min gɛlɛya u ma o ye barika de ye nka yɔrɔ o yɔrɔ ni dugawu bɛ minɛ kanu de bɛ dugawu minɛ n y'a fɔ aw ɲɛna tuma min na Seydina Umaru ko a bɛ taa hiji la kira ko a ma ko Umaru n'i sera i ka ala wele an ye Umaru ko ne a ko i jija i ka ala wele n ye Umaru taara ko in ma a bonyana Umaru ma kojugu dulɔmina Umaru bolisɔnna kɔrɔ Umaru Mustafa kira laban k'a fɔ ale ye ko i ka dugawu kɛ hiji la Umaru segira a ko kira ma sɔrɔ salam a ko ne ma e ka kuma faamu de ya a ko ye kuma jumɛn ye a ko e ko ne ka dugawu de k'i ye wa a ko ne Umaru a ko mun na kira ko a ma a ko Umaru dugawu bɛ jaabi sira dɔw de fɛ e ka dugawu kɛ ne ye dugawu jaabi sira dɔ y'o ye sabu i bɛɛ fɛ maa min b'i fɛ n'a kumana ala fɛ dusukun b'a dayɛlɛ k'a jira ala la n bɛ fɛ a ka kɛ a ko n'o kɛra ala b'a kɛ kumana ni dugawu bɔra kanu kɔnɔ dɔrɔn a ti minɛ i tɛ maa min fɛ n'a ko dugawu kɛ i tɛ se k'a danga o i b'a fɔ ala ka hɛrɛ k'i ye ala k'i kɛ tan ala k'i kɛ tan nka ŋaniya b'a jira ala la ko min bɛ n da kɔnɔ ani min bɛ n kɔnɔ kelen tɛ dɛ yasi ti kala musow kɔ cɛw de b'a kala fana tuma na an bɛɛ de denw bɛ ɲɔgɔn na an ni musow de bɛ taa n y'o fɔ ye o alakira sɔlɔ silam a ka juma misiri n da maro ju n da maro sale ju kira kun b'i jɔ o de kan n da maro ju kan pour que a ka kɔrɔta juma misiri kɔnɔ ka se ka kutuba kala juma na mais cɛw de bɛ seli aran fɔlɔ la o min dalen b'o kan o bɛɛ ye cɛw musow bɛ kɔfɛ de o mais cɛw n'u ka caya fɛn bɛɛ n'a ka kɛli kira sallallahu alaihi wasallam muso t'a fɛ tigi dɔ de b'a ka misiri kɔnɔ o ko a bɛna taa an tɛ se k'an ka kira to nin damaro ju in ka tan o ka sɔrɔ ka taa kira yɔrɔ la kisi nɛma wa a ko i b'i jɔ damaro ju min kan vraiment ne kɔni tun bɛ fɛ k'a yɛlɛmɛ k'a dilan cogo dɔ la i ka se ka kɔrɔta ka tɛmɛ nin kan i ka lafiya kira ko muso in ma ko baasi foyi t'a la muso in taara menuisier fɛ yen jiridilalaw u nana ka na kira ka minibaru lajɛ a bɛ jɔ damaro ju kan ani muso bɛ fɛ min ka kɛ menuisier y'a faamu menuisier ye minibaru ɲɛnama dilan kira ye kira nana yɛlɛ jumadonya fɛ k'i jɔ a ka bɛɛ ɲɛ b'a la juma bɛɛ nisɔndiyara kira ye dugawu kɛ muso in ye a ka jan dɛ kutuba c'est-à-dire minibaru fɔlɔ alimami bi jɔ min ka jumadonya fɛ mɔgɔ fɔlɔ min y'a dilan kira ka juma misiri kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ muso de don cɛ tɛ n bɛ fɛ k'a fɔ an baw ye diinɛ in depuis a kunu fɔ bi olu de y'a disiw ye kabini kunu fɔ bi mɔgɔ fɔlɔ min ye siyɔrɔ d'an ka kira ma ka duloki don a kan na duloki min ni maa bɛ se k'a fɔ ko duloki b'a kan na Seyidatu Khadija muso t'a fɛtigi de don mais kira ma kɛ fitiriwaleya muso in ma dɛ fɛn o fɛn b'a bolo diɲɛ na a y'a di alakira ma muso mana n bɛ fɛ k'a fɔ an baw ye depuis kunu diinɛ in olu de y'a disiw ye fɔ bi n'an bɛ kuma an tɛ se ka tɛmɛ olu kan sabu an sigi Bamako ya bi ala de don mais olu sababu don wulibali don dɛ olu de ko Zamzam yi ma i ti taa to an fɛ yan an b'i ka so sara an seko mana kɛ min ye an b'a k'i ye i ka wajuli diyara an ye to yan musow
ne tora ya ni ala ka diɲɛ n'olu ka yamaru ye dugawu ninnu ala k'a minɛ aw minnu y'a ka baara bila ka na essence tayɔrɔ la yarabi ala k'a ka réservoirs fa ni ye essence tayɔrɔ de ye wallahi ala ka dugawu bi kalan yɔrɔ min na ko kuranɛ kalanna ya mumini bɛna essence ta ye de ala k'a kan gun a bɛ hami min na ala de b'a bɛɛ dɔn min ni ala ta bi bɛn ala k'a bɛɛ dilan min ta ye denko ye ala ka den nɔgɔya min ta ye bana ye ala k'o kɛnɛya min ta ye garisɛgɛ ko ye ala ka garisɛgɛ ɲuman di min bɛ hami a den ka tunga ko la ala k'o nɔgɔya min bɛ hami fɛn o fɛn na ala de bɛ hami in bɛɛ dɔn a bɛɛ dilanbaga ye ale ye yarabi ala k'a bɛɛ dilan ɲɛ jamiyatu ansaru bi yɔrɔ o yɔrɔ ala k'u kisi ala k'u tanga ala k'u kɔlɔsi ala k'u kanubaw kɔlɔsi ala k'u dɛmɛbaw kɔlɔsi laban a bɛ ala de bolo ala k'an ta ɲɛ laban bɛ ala de bolo ala k'an ta ɲɛ an ka jamana a bɛ dekun min kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ mali ala k'a kisi malidenw ala k'u kisi ala k'an bɛɛ kisi ka labanko ɲuman d'an ma ala k'o kɛ kira bonya kama kuranɛ yɛrɛ bonya kama ani aw ŋaniya ɲumantigiw kama sɔli ala rasul Alhamdulillahi rabbil alamin badew nin tun ye an ye yasini kalan kɛnɛ kan min ni laada don Sherif Usman Madan Haidara ale ka kalandenw ni u bɛ o kɛnɛ in sigi ntɛnɛnsu o ntɛnɛnsu ka ala wele ala bɛ se ka kɛnɛya k'o di karamɔgɔ ma cogo min cɛ bɛɛ ni kelenya k'o don jamana kɔnɔ ka jamana lakisi ani jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an b'a deli ala fɛ saa ɲɔgɔnna caman an ka sigi nin kɛnɛ barikama in kan ala kɛ o latigɛ an ma duwawu min kɛra ala k'a jaabi ni ala kɛra yɛrɛ hɔrɔma ye an b'a fɔ ala kɛ waati wɛrɛ yira ne n'aw la wa shukran lakum Haidara donga ka fusani sanuni